kɔrɔlen nana sanga ani wagati mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati tɔgɔya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tugun aw ka émission man di kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission min labɛnnen don mali kunnafoni.net fɛ émission in sigikun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔw la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire badenba kɛ walasa aw kana se k'an ka vidéo nataw louper cogo si la ayiwa an filɛlibagaw aw ka nisɔndiya kama bi an ka wele sera an ka belebeleba fila wɛrɛ ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan y'a yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na n balimakɛ ɲankuma an b'a se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ayi ne tɔgɔ kɔni o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye bari tɔgɔ 5 de bɛ ne na i kelen ne kelen walayi o tuma kow bɛ yen mais tɔgɔ 5 in na ne belebeleba fila fɔ pour que mɔgɔw bɛ o faamuya direct la ne ko Mohamed Sanogo o ye ne tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye ne nana baara sira fɛ bɛɛ ko Gawakɛ awɔ an bɛ d'aw ma ça va kan foyi tɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye bon ne tɔgɔ Aïchata ne jamu ye Dumbiya Aïchata Dumbiya i bɛ se k'i comédienne tɔgɔ fɔ an ɲɛna bɛɛ b'o dɔn u b'a fɔ Aïcha dɔw b'a fɔ Chacha oui aw bisimila mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye Gawakɛ o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di Gawakɛ ya ayi ne yɛrɛ de ye Gawa yɛrɛ yɛrɛ parce que mɔgɔw b'a fɔ Gawa sɔɔni sa mɔgɔw bɛ ka choix d'a kan parce que ne bɔra waati min na Sikaso i b'a dɔn Sikaso ka mana keguya cogo o cogo i mana choix cogo o cogo i fa n'i ba bɛ Bamakɔ de ne nana baaraw kɔnɔna na bɛɛ ko Gawakɛ mais avant que mɔgɔw k'a fɔ Gawakɛ ne tun ye mɔgɔ min kanu k'a fɔ ko n bɛ baara kɛ n'ale ka position ye o ye Zandigi ye bɛɛ b'a fɔ Zandigi Gawakɛ bon o de ye Gawakɛ yɛrɛ nacogoya filɛ nin tɔɲali sera la Chacha oui o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di jɔn bɛ n'i da kan baara tɛ wa u y'a danna de sinon an m'u bila la o awɔ ayiwa kow bɛ kow bɛ yen dɛ donc a sɔrɔla comédie kɔnɔ dɔrɔn comme tugati min bɛ baara kɛ waati min na bɛɛ b'a fɔ Aïcha tugati yɛrɛ dɔn Aïcha voilà maintenant ni balamisa ninnu b'a kɛ balamisa bɛ n wele Chacha voilà a sɔrɔla o kanu de fɛ faamuyali sɔrɔ la ayiwa Gawakɛ baara ka ca dɛ ko nin bɛna e y'a choisi ka kɛ comédienne de ne ba o yɛrɛ de diyara ne yɛrɛ ye ten dɔrɔn quoi n b'a dɔn n t'a dɔn n'i y'a fɔ i b'a faamuya diɲɛ kɔnɔ buna adamadenw o ko bamanankan na ko mɔgɔ n'i ye fɛn min kanu i bɛ kɛ o kɛbaga de ye wa i bɛ ɲɛtaga sɔrɔ o de la depuis ne ka dɔgɔ ne y'a kanu ne bɛ sigi n bɛ catriw lajɛ yɛlɛbugu yɛrɛ tuma na to ka bɔ o y'a n'a ɲɔgɔnna dɔgɔya tun tɛ na mais hali ne école bɛ ne bɛ école chômé n bɛ segin n b'a lajɛ ne nana fɔ avant que o ka kɛ ne ye DEF sɔrɔ n ko est ce que ne yɛrɛ t'a essayer ka nin ko nin lajɛ ten wari ko tɛ quoi ne y'a kanu yɛrɛ de ten dɔrɔn k'a k'a kɛbaga ye faamuyali sɔrɔ la Chacha oui ko nin bɛna e fana y'a choisi ka kɛ comédienne de ou bien i bɛ activité wɛrɛw kɛ si ne ka baara tɛ comédie yɛrɛ ne ye collectivité kɛ k'o sɔrɔ ne bɛ ko DPC di Amdalaye plateau la mais ne yɛrɛ de cɛtiri kanu diɲɛ kɔnɔ depuis n bɛ INGS la n'a fɔra k'an ka taa atelier la bɛɛ k'i atelier choisi chaque fois n bɛ taa cɛtiri atelier la bon hali don min na ni n bɔra an ka cɛtiri Michel bɛ taa ɲini ka bɔ atelier tɔw la ka na ko yan i ka yɔrɔ de bɔ i bɛ na yan i ma ye n yɛrɛ de ni y'a kanu depuis n fitinin a ka di n yɛrɛ ka kɛ cɛtiri bɔla ye métier saba dɔrɔn de ka di ne ye cɛtiri docteur soit tenue voilà donc n ye cɛtiri choisi faamuyali sɔrɔ la ayiwa an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ yan an mɔgɔ saba de bɛ jɛn ka yɛlɛ ko wa an ka yɛlɛ kelen ayi mɔgɔ saba de bɛ jɛn ka yɛlɛ ko ou bien an ka yɛlɛ kelen e fɛ an ka kɛ kelen kelen de an ka mɔgɔ saba an ka jɛn ka yɛlɛ ko ba ye ayiwa Gawakɛ i ni Chacha a b'a lajɛ aw bɛ ne ka téléspectateur la yɛlɛ ka e ka téléspectateur la yɛlɛ mais olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn avant que an ka taa yɔrɔ jan ka se Chacha ma ka se e yɛrɛ fana sigilen ma o k'a jate minɛ dɔrɔn ba ye Bamakɔkaw Maliyɛnw mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a dɔn ko buna adamaden bɔra burusi kɔnɔ hinɛ da Ala n'a kira kama ni ne y'a kuma fɔ hali sisan n'a jiginna ne yɛrɛ kɔnɔ kasi lɔgɔ de bɛ ne sɔrɔ quoi ayi Chacha ne tɛ se k'a faamuya cogoya si ne bɛ bɔ Sikaso ne fa ka 5 millions gɛd ne ma parce que n bɛ ka na yɔrɔ min na n fa tɛ yan n ba tɛ yan luwanse ta bɛɛ b'a dɔn Bamakɔ luwanse ma nɔgɔ e bɛ san pɛrɛn cɛ 5 millions ka famille na a bɛ ni masara man tɛ walahi e buru si ma deli ka 5 millions minɛ o tɛ sa e ka ne faamuya ba ne fa ye 5 millions de di ne ma ne b'a 5 millions million 5 million 5
ne bɛ bɔ Sikaso ka se Buguni n sera poste la fɔlɔ policiers ye min minɛ a bɛ o bɛ 1 million bɔ ne y'o di policiers ma 1 million ne ye 1 million di policiers ma ay mais policiers b'a kɛ u b'a kɛ a tɔ ye 4 millions o kɔni o ye tiɲɛ ye on bɛ se Tour d'Afrique la yɔrɔ yɔrɔ a Bamakɔ ne ye muso ye ne yɛrɛ jɔra ka jama filɛ ne jigira ka bɔ kari kɔnɔ dɔrɔn ne ye jama ye ne t'a dɔn m'a kɛ cogo cogo quoi ne bɛ san k'anw fɛ ne tɛ kariba yɛrɛ ye an ka yɔrɔ la mɔgɔ denmisɛnninw bɛ kule de mobili b'a n'a den parce que n'o ye personnel ye dɔrɔn a bɛ k'u kɔnɔ ko kari den don mobili yelima c'anw fɛ yen ne jigilen ka bɔ kari kɔnɔ dɔrɔn ne sigilen ne yɛrɛ bɛ mun na sotaраmatigi ni dafalen bɛ ka na ne nɔfɛ ne ko mais a kɛra i fa ni ba comme ne ma fɛn kɛ sa ne tun ye fɛn kɛ tun bɛ se ne ma mais ne ma foyi kɛ o kɛra ne se don fɔlɔ Bamako sotaраmatigi o ye ne jɛ o ma se ne ma tugun bɛnba kɔni n b'o ye parce que an ka yɔrɔ la o bɛ taa cɛcɛnw ni kabaw ta anw fɛ yen bɛntigi fana o ni kalama bɛ ka na n ko bɛnbatigi sen lera frein kan sen la kan kan sen ma dɛ n ma nin kama n nana min kama o ye cɛcɛri le n bɛ cɛcɛri le kɔ ne bɔra bɛnba da tasitigi fana o ye n bugɔ ka jɛ ne bɛ mun na den dore nana ne ta ne tigɛ ma pawu ne b'a n bɛ ka kuma de f'i ye ta dɛ den ye ne ta waati min na ne jɔlen tora n senkolo bɛ yɛrɛ mais wari min kun n bɛ k'a minɛ k'a kuru ka lakan mais ayi non n tɛ fɛ ala ka maga n na quoi mais a ma ɲɛ a ye ne minɛ a ko ma ko n ka cɛ bɛ taa min ko ne ba n ka k'i fa ni ba kama walahi ne ma ne kama ne ne si ya dɔrɔn ne sera cɛtiri de nɔfɛ a ye ne minɛ a commencé ka to ka ne fɔgɔri quoi voilà i t'a dɔn i t'o dɔn a tora ka to ka maga n na quoi ouais a tora ka n toucher sentiment bɛ ka na position min na a bɛ ka na ten a nana ne ɲininka ko joli bɛ kun gawakɛ n ko walahi bilahi 4 millions de bɛ ne kun dɔrɔmɛ 1 m'a jɛ a ko de bɔ ka da ne taxi ta ne ye 2000 bɔ ka da k'o ta bɔ k'an ka kɛ 4000 ne filɛ ka 4000 jɛ bɔ ka d'a ma a taara k'an ka dumuni kɛ anw ka yɔrɔ la fɛn kelen min bɛ yen duba nansɔngɔ 100 ni dɔrɔmɛ 10 don dɔw 100 sirabulu bɛ foro la gɔyɔbulu bɛ yen gankɛnɛw bɛ yen an ka sakilema kuturu samiya kuturu dumuni de filɛ nin ye mais an sigira yɔrɔ kelen an ka 50 dun dɔgɔ nana bɔra k'an ka taa boîte la ne b'a mɛ fara ɲɔgɔn na waati o waati wari min tora ne kun a tɔ ma tɛmɛ 20,000 kan a ye min kɛ ko boîte siɲɛ fɔlɔ an taara filanan ko boîte n ko problème foyi taara ni boîte ko kɔni don bi kɔni e bɛ nisɔndiya boîte ko la kosɛbɛ parce que don min na ne bɛ bɔ Sikaso ka na Bamako ne kɔrɔkɛ de ka mariage kɛra Fangɛɲana ne ba o ye logoti baden san logoti kɔni o de ye anw ka fɛn bɛɛ a b'an ka nanw bilen kosɛbɛ logoti boîtiw bɛ yen n ye ci dɔ mɔ ka logoti boîte 4 bila ka na an bɛ n'o bila an ka soni kɔnɔ ne mago jɔra boîte de i bɛ sen dɔ 2 kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ sen dɔ 2 kɔnɔ a bɛ taa ni ko ye awɔ o ye boîte ko ma ban yan e ko logoti boîte nana e ye sen dɔ 2 kɔnɔ ne ye sen dɔ 2 kɔnɔ boîte ko ma ban yan awɔ fa banen pe ayiwa Aïcha oui an bɛ tɛmɛ n'an ka ko bɛ yen dɛ i ka fan de question poser ko i ni Tugate tun bɛ vidéo kɛ fɔlɔ mais ko sisan nɔ k'u tɛ ye Tugate ka vidéo la ko problème jumɛn de bɛ yen bon ne bolo bɛɛ bɛ ni problème kalama déjà mais comme ye Tugate ta de lamɛn franchement ne ma deli ka kuma kan foyi n'u ye ɲininka m'u jaabi ne bolo problème tɛ yen i y'a faamuya hali bi n'a jɔrɔ ne kan ne bɛ Tugate wele an bɛ baara kɛ hali conseil na Tugate ye ne wele k'a ka événement dɔ kan ka passer sini n bɛ se ka taa jouer bon diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ i bɛ fɛn kɛ kɔrɔ de kama nata kama quoi ne i bɛ don fɛn o fɛn i bɛ don a la nata de kama ni nata tɛ sɔrɔ c'est à dire ni nata tɛ fa dɔrɔn i bɛ bɔ quoi n'i y'a dɔn i tɛ ka fɛn sɔrɔ fɛn min na dɔrɔn i b'i lafiya o la quoi ya sɛgɛn kɛ kun ye tɔnɔ de depuis Tugate bɛ taa ne nɔfɛ k'an ka vidéo kɛ ɲɔgɔn fɛ n tun b'a fɔ n ko Tugate i fɛ baara man di n ye parce que ne ye koso de kɛ don dɔ la a kana n'i tɔɔrɔ quoi a b'a fɔ non o tɛ an ka baara kɛ sani ne ni Tugate ka baara daminɛ ne Aïcha fɔlɔ ni Kante tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a dɔn n'i y'an ka vidéo kɔrɔ ye vidéo la n b'a minɛ k'a bila frigo kɔnɔ mais ko n fa nana sunkalo fɛ n b'a minɛ ka don frigo kɔnɔ o ye vidéo dɔ ye a bɛ bɔ a glacélen vidéo dɔ fɛnɛ kɛra an ye cornet bɛ extra fɛn ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ plus kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ ne ni Tugate nana baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya mais a ko k'ale de ne fɔlɔ ka vidéo kɛ ale de ne labɔ bon n'a y'a fɔ a tɛ n tɔɔrɔ parce que mɔgɔninfin ni Ala dar'i mɔgɔ ma dɔrɔn i bɛ sɔn ko bɛɛ ma quoi ne ye muso de ye kuma ma ye muso la kojugu et puis muso ma ɲi yɔrɔ bɛɛ la quoi voilà ne ni Tugate ma kɛlɛ ne ni Tugate bɛ vidéo kɛ an b'a bila ka page sanfɛ bɛɛ y'an dɔn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ko Tugate Aïcha mais ni produit nana k'an ka pub kɛ
ne achète lakalakato ye ko produit bɛna ten ko fɛn ma di jamais o tɛ se ka kɛ mɔgɔ si tɛ se ka taa e wele kana karisa n'an ka baara kɛ ko a ma dɔrɔmɛ kelen d'i ma a bɛ se ka kɛ non kɛcogo yɛrɛ t'o la yɛrɛ jamais bon sɛnɛ kun ye sɔrɔ yɛrɛ au début n b'a kɛ n t'a ɲininka wariko la foyi jusqu'à ce que n yɛrɛ nana énervé n y'a fɔ a ɲɛna tout ka ten baara kɛ kun ye tɔnɔ de ye quoi bien vrai que an ta ka fɛn sɔrɔ an ka vidéo na o k'a kɛ k'a di e yɛrɛ ma i k'a bila i ka page kan sinon page tɛ ne bolo a waati o kɔsana de ne ye page dayɛlɛ mais n ko bon problème tɛ kɛ vidéo kɛli la mais désormais ni mɔgɔ nana n'a ka produit ye ko k'a kɛ ne tɛ baara kɛ bilen fu la an nana cɛ ɲɔgɔn yɔrɔ de la quoi n ko ni yɛrɛ ka vidéo k'a bila i ka page kan y a pas de souci n m'a kɛ problème foyi t'a la mais vidéo ko hali produit kelen pib bɛ k'a la ne t'a kɛ fu la bilen dɛ parce que a fɔra ne ko wari bɛ di e kɔni ma k'i tɛ wari sɔrɔ ne bɛ se k'o dɔn cogo di bien vrai que mɔgɔ nana f'i ka ni ɲɔgɔn cɛ Ayise tugati bɛ kɛ dangaden de dɛ tugati bɛ ka finiw san a bɛ ka samara san a bɛ ka falen mobiliw la fɛn bɛɛ ne ko bɛɛ n'i dakan de don ni Ala ma ta latigɛ don min na a tɛ kɛ ne ma pressé jɔn tɛ pressé dakan ma quoi ni pressé la dɔrɔn i bɛ taa sara jugu cɛ quoi mais ne kan ka min sɔrɔ o kan ka di ne ma ou bien baarakɛ kun tɛ nafa de ya voilà bon an nana cɛ ɲɔgɔn de la a ne wele seno la ko produit dɔ bɛ yen kan ka to pip kɛ ko yala ne b'a kɛ joli n'i ye tugati kɛ to ka mɔgɔ ɲininka k'i b'a ka baara kɛ joli o y'a sɔrɔ min b'a ko a ka ca an bɛ ɲɔgɔn dɔn i b'a sɔrɔ hali n'a bɛ yan sisan an b'a fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn a ko bon ko vraiment ko ne bɛ se ka vidéo kɛ joli la ne ko bon tugati an bɛ kuma kan de don vidéo hakɛ joli don a don an ye kumaw fɔ téléphone na bon ne ko problème t'a la ni n bɛ vidéo kɛ an ka tile kelen vidéo a bɛ se ka kɛ vidéo den 5 a bɛ se ka kɛ vidéo den 10 ye mais ne b'a kɛ 50 000 pip kelen o pip kelen n jo tɛ wa i jo don voilà n y'o de f'a ɲɛna a ye ne wele siɲɛ kelen an taara an y'o pip baden kɛ tile kelen de b'o bɔra la a ma ne wele pip la bilen n fɛnɛ m'a wele tugati bɛna ni vidéo ka vidéo labɛn idée y'ale ta ye mais a ma nana ne togo o togo ne Ayisa de b'a fɔ tugati nin bɔ a la nin man d'a la tugati an ka nin place la tantɔ nin ma ɲi mɔgɔw la yɛlɛ o tɛ baara ɲɔgɔnya jɛ mais n'i ko ko idée bɛ na idée bɛɛ ye ka idée est ce que n'ale nana ye cogo min na ne y'a joué cogo la est ce que mɔgɔ min b'a fɔ ko Ayisa tugati ya a tɛ ja o fo dɔ ka dɔ de bɔ a la dɔ ka dɔ fara a kan walasa a bɛ ɲɔgɔn coller a bɛ ja cogo min na nin tɛ bɛlɛ ta boloŋɛnɛ den tɛ bɛlɛ ta merci donc an bɛ jɛ ka ta ɲɔgɔn fɛ de quoi mais an fɔra ɲɔgɔn kɔ o ko nin de la bon a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko wariko y'an fara wariko tɛ ne ni mɔgɔ si fara diɲɛ kɔnɔ parce que ne b'a dɔn cɔ ne ye wari sɔrɔ cɛtiri la ne m'a sɔrɔ cɛtiri la ne ye collectivité de kɛ état de bɛ ne sara kalo ne bɛ taa n bolo ja ka n ka salaire ta kalo mois o mois fo n'i y'a fɔra waati min na ko école-maître bɛ grève la waati min na u ka sara bolo kelen don n'o ma kɛ diɲɛ kɔnɔ kalo ne bɛ taa n ka wari ta cɛtiri bɔ yɛrɛ ma nafa se ne ma n bɛ se ka fɔ a ye nafa kelen min se ma tiɲɛ yɛrɛ la a ye n dɔn et puis relation bɛ yen fan bɛɛ o kɔni o ye nafa ba yɛrɛ mais k'a fɔ ko wari ta fanfɛla ninnu na ne Ayisa ma deli k'a fɔ ko ne delila ka c'est à dire miliyɔn 1 minɛ fɔlɔ n tɛgɛ la k'a sɔrɔla cɛtiri la walima 100 000 a 300 sɔrɔla jeu kelen père la ne kɔnɔma ne tugati ye jeu min organiser k'a jouer k'a fɔra tugati na ka mariage o la c'est à dire jigilatigi ni Ala bɛ mɔgɔ fɛ i tɛ tunu quoi tugati ye ne wele Ayisa a ka di n ye an ka jɛ ka jeu organiser ɲɔgɔn fɛ bon hali n'a kɛra parrain 4 an b'a ɲini hali n'a kɛra marraine 4 an b'a ɲini i b'i ta ta ne bɛ ta ta mais an bɛɛ bɛ jɛ ka t'u fɛ ɲɔgɔn fɛ dugukɔnɔ t'o la ni min dira o dalen don an b'o garder kɛrɛfɛ donc sponsor ka wari ani ni jeu kɛra min mana to an bɛ salle sara an bɛ policiers sara an bɛ hôtesses sara k'a fɛn bɛɛ organiser k'a ban ne ko problème foyi t'a la jeu tɔ tora 2 semaines wa 3 semaines tugati ne wele ko bon ko vraiment k'ale ka idée falenna ne kan ka parrain ɲini yɛrɛ ne kan ka marraine ɲini yɛrɛ ale b'a ta ɲini a yɛrɛ 3 semaines dɔrɔn ne fɛnɛ ko tugati problème foyi t'a la n ko n y'a mɛn o don su bɛɛ n y'an ka manager wele Ibe nana an fɛ yen nɔ Ibe bon tugati ye nin fɔ ne ɲɛna an b'a kɛ cogo di tugati ko Ayisa n'o don o tɛ problème ye komi i yɛrɛ mɔgɔ kɔnɔ jɛlen donc an bɛ yaala ni yɛrɛ garisɛgɛ ye min sɔrɔ n tɛ nkalon tigɛ diɲɛ kɔnɔ n tɛ nkalon tigɛ fɛ n ka baara ye nkalon tigɛ dɛ mais n yɛrɛ tɛ nkalon tigɛ fɛ walahi n ye n ka parents ɲini ka marraines ɲini jeu bannen wari farala ɲɔgɔn kan ne ye 130 sɔrɔ ani dutɛrɛn kelen a dugusɛjɛ tugati nana sigi ne fɛ yen k'a bɛnna ni woloba cɛ k'ale m'a sɔrɔ ko ne ye min sɔrɔ k'ale jaga k'ale m'a sɔrɔ ne ko bon i ye janfa de kɛ n na c'est à dire ne Ayisa n kɔnɔ dalen ka d'i ma mais i y'i woro ci ka jira ne na quoi diɲɛ na o tɛ b'a la jamais bon de b'o de bɔra ne Ayisa tugati fɛ baara jɔ pewu hali vidéo tɛ taa kɛ hali kɔsa in na a ka jeu min tɛmɛna a ye n wele ko yala ko n bɛ se ka taa wa n ko bon ne tɛ bouger bilen ni cachet tɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ jeu ne tɛ taa tuguni ni cachet tɛ ko Petit Bani de ko k'ale ka ne wele n ko a diyara i fana i ye ne wele sani Petit Bani y'a fɔ non n tɛ fɛ ka Ayisa wele n ka jeu la a banna o a diyara i ye ne wele mais ne tɛ taa baara k'i fɛ bilen fu la jamais c'est fini cachet ko bon k'ale tɛ se ka n ta cachet la n ko tɛ se ka n ta cachet ne tɛ se ka taa ko ok k'an ka to la an ye jeu an y'a bila la baara kɛ ko ye nafa de ye ale don ale tɛ ne bɛ wari sɔrɔ wa ne don ale tɛ ale fana bɛ wari sɔrɔ donc an kana ɲɔgɔn sɛgɛn fu la quoi a kana kɛ maliyɛnw kɔnɔ bamakɔkaw kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔw kɔnɔ k'an kɛlɛ ɲɔgɔn na wariko de la quoi
ayiwa Aisha faamuyali sɔrɔ la n'ale ma la fanu fana ye faamuyali sɔrɔ Aisha bɔra ka ko bɛɛ lajɛlen expliquer sisan nɔ faamuyali sɔrɔ la a kun ni ɲɔɲɛ o de fɔlɔ fila ta dɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ ni actualité comme bɛ dugu la sisan o ye Sidiki Jabate Mama Sita ye an tɛna fɔ Sidiki jo b'a la an tɛna fɔ Sidiki jo t'a la an b'a daminɛ Gawakɛ la conseil jumɛn de bɛ Gawakɛ bolo npogotigini minnu b'u lankolon photo ta k'a ci cɛw ma sur les réseaux sociaux k'a di olu ma ka langol photo ta ne yɛrɛ ma bɛn n'o don ye fɔlɔ ni bɛn n'o don ni bɛn n'o don bɛ lafiya o ye a bɛ kɛ cogo di walifɛn wa ne mɛ ti ne ta aw ka so i ma miiri i fara i ma miiri bara ka sigi dɔrɔn k'a ta k'a ci ne ma non o y'a da ye donc kelen min bɛ ne bolo ka kɛ hali bi Ala ka ne yɛrɛ bɛn n'o ɲɔgɔnna dɔ ye mais Ala kana ne ta kɛ Sidiki ta ɲɔgɔnna parce que ne bɔra sisan wa avant an ka taa yɔrɔ jan fana n b'a fɔ aw bɛɛ ye quoi n'a y'a mɛn don min na ko ye ne minɛ ka taa kaso la a bɛ taa nɔfɛ quoi parce que ne ye video ni kelen kɛ sisan k'a bila quoi mais n jɔrɔ n'o video na conséquence bɛ na bɔra wa a tɛ bɔra mɔgɔ kɔni t'a dɔn Aisha i bɛ hakili to n na quoi comme ne ba ye e ye ne ye video kɛ k'a bila n ko Sidiki ne ni Sidiki anw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan n ko bi ka fisa anw ma quoi n ko Sidiki nana a farala anw kan yan n ko sagaw bɛ ka na misiw bɛ ka na n ko Ala ta yɛrɛ kɔfɛ an bɛ Ala fo ka kira fo walayi sisan ka fisa kasodenw ma yan ni Ala y'a kɛ ni Sidiki bɛ taa Safi Jabate ka gɛrɛ anw na quoi o ka na Usa Sangare Safi Jabate kelen ni Safi taara ne den mi bɔ ndiya la mi faga k'i bila Safi nɔ la mais ne ko Safi ka na ou bien Sangare ou bien Ibawa ninnu olu dɔ mais ma sari gɛrɛgɛrɛ mana fara an kaso don ale kelen min bɛ d'anw fɛ yen mais olu million 50 bɛ d'olu de ma million 100 bɛ d'olu de ma olu ka clim san ka kɛ ka kaso bɛɛ fa b'o kɛ yan bon kuma kelen min ne fɛ ka fɔ Mali musow ye Mali musomanninw ye buna adamaden i b'i yɛrɛ danbe lajɛ dɔrɔn ka sɔrɔ ka ko dɔ kɛ sanni k'a to i k'a fɔ i bɛ sigi i si yɔrɔ la ka photo ta ka ci cɛ ma n t'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ de b'a kɛ n t'a dɔn maa min fɔ a tigi ye quoi mɔgɔ langoloya baara fila ma tɛmɛ a kan mais muso fana tɛ dɛ cɛ min bɛ sigi ko a ta i k'a ci ne ma o fana ɲɔgɔnna mɔgɔ langolo tɛ wa ni o bɛɛ fila farala ɲɔgɔn kan o bɛna fɛn dɔ sɔrɔ o kɔnɔna na hali n'ale y'a kɛ o ye den sɔrɔ o den ye mɔgɔ langoloden de ye parce que danbe yɛrɛ t'aw la yɛrɛ téléphone don réseaux sociaux clé in na e k'e photo ta ka ci ne ma kɛlɛ bɛ jaabi ye dɛ den ni fa bɛ kɛlɛ o den ni ba bɛ kɛlɛ bari ba ye den wolo fo ka diɲɛ wolo o tɛ se ka ban o la mais o bɛ kɛlɛ e nɛmɛ da kɔnɔ jɛma don o don i bɛ dumuni yɛlɛma a kan a jalen don a ye a b'a bɛn a ma diyagoya don parce que ale bɛ da kɔnɔ mais ni dimina kɔrɔ don min a bɛ diya dɛrɛ a kan olu bɛ ɲɔgɔn kan san kalo 12 buna adamaden tɛ daji bɔ i da ka filɛ mais e farisogo fɛn dɔ a bɛ bɔ i da de kɔnɔ i t'o filɛ ni dimina kɔrɔ don min na e kɛlen ka photo ci n ma yɛrɛ da ko ne t'a bila m'a bila a ka di n ye cogo min na m'a kɛ ten fana wa n'i ye ne convoqué i bɛ ne convoqué ka taa polisi min na n bɛ sigi n bɛ kuma fo ni polisi commissaire kɛra mɔgɔ min fana hakili tɛ sɔn ne tɛ se k'a fɔ ne ma e ci ko diɲɛ o bɛ tɛ diɲɛ ye o ye sukoroya de o ye mɔgɔ langoloya vide kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ o kɔ quoi n'o b'a dabila o k'a dabila n'o t'a dabila an bɛ to k'o ye réseaux sociaux sanfɛ dimi ma don o don an b'a commenter mais kuma t'o la o tɛ musalakaw e k'i photo ta ka ci n'a bilara réseaux sociaux kan ne y'a ye n b'a fɔ elle est jolie de mais c'est joli vraiment c'est joli Chacha yala i fana b'i ka conseil di npogotigini minnu b'u lankolon photo ta ka ci cɛw ma sur les réseaux sociaux bon ne bɛ n yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ ni bangebaga b'u la parce que ne Aisha ne b'a dɔn ne fa bɛ yen ne ba bɛ yen olu ye lamɔ tiriki tɔrɔkɔ la ka ne bɔ n yɛrɛ la ne k'an jɔ k'an lankolon photo ta ko kamalenkɔrɔ jara ne k'a ci a ma ne yɛrɛ t'a kɛcogo la m'a f'i ye ko n tɛ da n'i yɛrɛ n'i bɛ yen n'i diyara n ye n bɛ se ka da n'i ye mais ka photo ta k'a ci ma réseaux sociaux kan o tora fari bɛ fɛ ka don u la u ka n'a dabila ni Ala sɔnna ni muso gana cayara Mali la u b'a dabila an minnu yɛrɛ bɛ yan minnu yɛrɛ ka wusa olu ta ka se ka cɛ sɔrɔ kuma tɛ an minnu ma ka taa lankolon photo ta an bɛ cɛ sɔrɔ hali kunu dɔ kumana ne fɛ gan tɔgɔ vide kɔdi b'o kuma in na Gawakɛ jɔn kuma de fɛ kɔdi bɛ kuma la jɔn kuma de fɛ Safi Jabate kɛ comme o ye nin yɛrɛ ale kumana ne fɛ kunu filɛ k'a dabiri Safi da la wallahi a dabiri Safi da la ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye an tɛ yɛlɛ ou bien
ka yɛlɛ an ka yɛlɛ quoi awɔ an ka yɛlɛ aw fɛ ba tɛ yɛlɛ ko n'a fɔra yɛlɛ ko kɔni yɛlɛ ye yɛlɛ de o an tɛ jan ka yɛlɛ dɛ zoli bara kɛ ne ma ne k'ale bɛ jeune na ne bɛ sa de ne bɛ taa Brésil kuma ne Paris kana kan ka shon les jeunes don kan ka ɲɛsi classe don i bɛ ne jɔ k'e bɛ jeune na est ce que e yɛrɛ lajɛ ayi lajɛli to yen sa ne ba e bɛ k'o kuma min fɔ hali ne bɔra ta ye ka taa e yɛrɛ labɛn États-Unis susi taa susi ɲɔ dɔ kɔni o ye wari dugu ye mun b'a yira ko ne tɛ jɛ e la e ɲɔgɔnna ne ɲɔgɔn ne tɛ ne lajɛ kɛ e fana ka ne lajɛ dɔrɔn i k'e yɛrɛ lajɛ fana la ne fɛ est ce que ɲɛ b'i yɛrɛ la bon hali ni ne ɲɛ tɛ ɲɛ e de ɲɛ bɛ ne na ne fana de ɲɛ bɛ e la e min bɛ e la e t'o dɔn min bɛ ne na ne t'o dɔn bon mɛ ne na bon mɛ ne fana na ne ka ɲi de o ne fana ka ɲi de o cɛjugu den walayi ma ɲi walayi ne ka ɲi i ko gɔn ni ala cɛ gɔn tɛ sa k'i ɲɛ dabiri nun dɔ la ka tila k'i nun fɛnɛ dabiri tuguni e mɔgɔ sugu ye a fɔra gɔn cɛ ka jugu ma naji ka di dɛ gɔn cɛ ka jugu mɛ o kelen ni a naji kɔni ne min fɛ yen kabako don dɛ vraiment ayiwa Gawakɛ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ ka baara in kɔnɔna la gɛlɛya ne ye gɛlɛya fɔ gɛlɛya kɔni ye gɛlɛya de ye ni ne ye n ta fɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ artiste 100 de bɛ Mali la min ta ka jugu ne ta ye c'est vrai et puis i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ mun tɛ artiste yɛrɛ ye buna adamaden bɛɛ yɛrɛ de bɛ dayirimɛ ɲini na sisan kuma tɛ an yɛrɛw tɛ anw tɛ quoi bɛɛ bɛ dayirimɛ ɲini de la gɛlɛya min bɛ ne kan mɔgɔ mun bɛ anw lajɛ réseaux sociaux sanfɛ an ka foli an bɛ to ka foli de kɛ olu la sinon nafolo tɛ sɔrɔ ka ban mɔgɔw bɛ dɔ de ɲini baara in kɔnɔna na Aïcha bɔlen filɛ ka min fɔ n'i y'a ta gɛlɛya ma i bɛ jigin i kɔrɔw de la i nana ka yala mɔgɔ minnu nɔfɛ i bɛ jigin olu de la parce que olu bɛ relation kɛ facɛn alors que facɛn tɛ fɛn ye n'i ye sira di mɔgɔ ma a tɛ se ka baara kɛ kana nafolo d'a ma mais sira dɔ yira la n'a ye baara kɛ ta a bɛ se k'a ka dunta sɔrɔ mais ni c'est comme si anw mɔgɔ min filɛ plateau sanfɛ an mɔgɔ 3 in anw ka jɛn ko dɔ ma hali n'a ma kɛ troupe ye anw bɛ baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ karisa dɔn munna e t'a yira ne na a bɛ 1000 min d'e ma n'a y'o di ne ma a tɛna fɛn fara e kan a tɛ fɛn bɔ e la gɛlɛya kelen min yɛrɛ bɛ Mali teatiri bɔ Mali artisiya da o de filɛ nin ye wa juguya o ka bon ni diɲɛ bɛɛ ta ye o to yen i bɛ kuma wɛrɛ fɔ i bɛ juguya in to yen ne ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn et puis Facebook kan dɔrɔn a bila i kun ne bilelen don mɔgɔ mun b'an nɛni o ka yafa an ma mun bɛ kumakan duman fɔ an ye fana o fana ka yafa anw ma gɛlɛya kelen min b'a kɔnɔ o ye a yɛrɛ tɔ tora sisan ne yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala de ye sisan mais i bɛ se rap la rap wa non ne bɛ rap kɛ hindu et puis sumu fana ni n y'o daminɛ e ma ye parce que a fɔra ne ko e yɛrɛ ka mariage surunya n kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ a kɛra ka ban n'a ma kɛ kɔni e préparé ne yɛrɛ bɛ na taa sumu kɛ ala k'i da kɛ boyi k'a bari na a ma kɛ fɔlɔ a ye ne piège de da e ɲɛ koyi parce que ne yɛrɛ bɛ promo la 300%. awɔ wala ne piège de da e pour que k'a dɔn n'a sɔrɔ e furu da ou bien i ma furu ayi ma furu wa ne bɛ ma furu mais kow bɛ yen wa ne bɛ promo la 300%. ne mɔgɔ ta dɔrɔn bɛ ayi kow bɛ yen sa kow bɛ yen ne ba kana ko kɛ o ko ninnu na sa kana ayi olu kuma ninnu dabila sa kow bɛ yen an ka ko ninnu to yen bani ayiwa Aïcha i fana b'i da don i ka gɛlɛyaw la bon ne kɔni fɛ comédie kɔnɔ gɛlɛyaba tɛ yen a gɛlɛyaba ye min ye fɔlɔ sani ka dɔn i bɛ sɛgɛn trop i bɛ mɛn tiriki tɔrɔkɔ la hali moyen de déplacement o ye baara ye mais au fur et à mesure i b'a ka ye ka taa fɛ mɔgɔw ka kuma bɛ caya trop mais n'i y'i tulo ci k'i ɲɛ ci i bɛ lafiya dɔɔnin o ye kelen bon filanan an yɛrɛ comédienw na an comédienninw ka groupe kɔnɔna la a ɲɔgɔnya ka bon trop a juguya ka bon kojugu fo ni mɔgɔ Gawakɛ fana y'a kɛ ne ta ye ti taa mɔgɔ fɛ yen mɔgɔ tɛ taa n fɛ yen mɔgɔ tɛ taa n fɛ yen ni a b'a dɔn n'a ye wele ka bɛn n b'a fɔ non n tɛ so kana se n fɛ a fɔ n'a kɛra ne kelen parce que n'i bɛ mɔgɔ de sa kuma o kuma groupe ye fɛn dɔ de ye n'a ma sigi dɔ kan a bɛ wuli dɔ kan mɔgɔ kɔrɔfɔ tɛ ne ka vie o ne ka sadi ne ka ci ka cɛw ma ni mɔgɔ ye n wele k'i bɛ na n fɛ yen vraiment n tɛ so ci min bɛ i bɛ se ka fɔ n ye téléphone na an tɛ se ka fɔ donc i bɛ yɔrɔ min na n kɔnɔ n bɛ taa yen n'Ala ma jigin n tɛ taa ni mɔgɔ jɔ n'a sɔrɔ ci sɛbɛn i b'a fɔ n ye téléphone na a gɛlɛya fɔlɔ ye juguya ye kojugu et puis kɔrɔfɔliw ka ca ɲɔgɔnya ka ca trop o de y'a to n tɛ taa mɔgɔ fɛ yen sewa sigira fo bi n bɛ yɔrɔ min na n ma deli ka bɔ n yɛrɛ la tile kelen ko n taara tilen karisa fɛ yen a tɛ yen n bɛ sewa la bi tɛ dɛ depuis n ma dɔn fo ka na n dɔn n tɛ taa mɔgɔ fɛ yen parce que n'i taara i mana fɛn sɔrɔ i y'a laɲini n'i bɔra ni kuma wuli a bɛ fɔ ko Aïcha kɔni bɔra yan hali n'a ma dɔ fɔ kɔni a kɔni tun bɛ yan tiɲɛ tɛ yan bon a gɛlɛya filanan ye min ye Gawakɛ da sera kuma in ma
waritigi dɔ bɛ se ka na san gawankɛ cɛ i sigi ba kalama ka denni ko ka di ne ye denni jumɛn Aisha non Aisha to Aisha ye sunguruba ye a bɛ kɛ billahi u tila bɛɛ b'a fɔ e yɛrɛ k'a jate minɛ a ka fɔ ne sisan ko e so an ne bɛ gɛrɛ e la i tɛ gɛrɛ kana filɛ an fɛ ɲɔgɔn fɛ tantɔ ne mais an bɛ bɔ sisan dɔ bɛ n ka numéro ta ka n wele gawankɛ nɔ ka denni ka di ne ye denni jumɛn Aisha cɛ patron Aisha yɛrɛ ka di awɔ ok problème t'a la a bɛ tile fila girin o nɔfɛ n'a sera ka 2000 sɔrɔ dɔrɔn a b'a fɔ cɛli ka Aisha to Aisha ye sunguruba de Aisha cɛ kelen tɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ et puis n'an ka jeunes bɛ kɛ an b'an ka musomanninw labɛn k'u bila ka taa kamalenbɔ fɛ yen nɔ wa u b'u gosi dɔrɔn ka nafolo d'u ma walasa an bɛ se ka jeu organiser cogo min na donc o gɛlɛyaba de b'an musow kan fo cɛw k'a dɔn k'a fɔ musow tɛ kelen ye mais Ala barikara cɛ min ye n ta n tɛna a tɔgɔ fɔ n tɛna a jan fɔ non cɛ min ye n ta n tɛna a tɔgɔ fɔ n tɛna a jan fɔ mais alhamdulilah a ye n faamuya trop parce que diɲɛlatigɛ la mɔgɔ n'i bɛ tugu mɔgɔ a ɲini k'a dɔn fɔlɔ quoi a ye n dɔn a b'a dɔn n bɛ sɔn min ma diɲɛ kɔnɔ a b'a dɔn n tɛ sɔn min ma fɛnɛ a b'a dɔn bon fo cɛw de k'a faamuya minnu furula minnu ma furu f'an bɛɛ cɛw k'a faamuya de gɛlɛya min b'an kan groupe kɔnɔ o de ye nin n'i ye mɔgɔ kana bɛ dɔn i tɛ furu kɛ diɲɛ kɔnɔ wallahi o gɛlɛya de b'an musow kan cɛw ka dɔ bɔ n'anfigiya la wala o y'an tɔɔrɔ dɛ awɔ muso fana ka dɔɔni bɔra ba ye muso fana ka dɔɔni bɔra ne ma fɛn fɔ e tɛ se k'a fɔ ko cɛw ka dɔɔni bɔ n'anfigiya la muso fana ka dɔɔni bɔ ko in na ne tɛna fɛn fɔ kɔni cɛw de don u y'an sɛgɛn wallahi sani an ka taa yɔrɔ jan o kuma in na quoi bari e ye kuma fɔ buna adamaden bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ Aisha bolo min bɛ Aisha ladiya diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ de quoi ne fana ne yɛrɛ sɔnni ne bɛ mobili boli sa ne mana bɔ aw fɛ yan nin kɔfɛ est-ce que a tɔ bɛ tɛmɛ kalo 3 kan ne fana ka kura min sira la o kura mana na n bɛ sɔn ka taa bila janfɛ parce que souvent n bɛ to ka suko quoi wa ayi ne bɛ to ka suko wallahi hali o don ko ne sukora kunun na sini sufɛ ne sukora mais suko tun bɛ ka min taa sira min kɛ n'a tor'o sira kan n bɛ sɔn k'a faga awɔ ka suko faga ayi ne de bɛ suko faga ne se ka sɔn cogoya si suko ka ne ta ka taa ne bila susi n bɛ susi n bɛ V8 ni Range Rover kɔnɔ ka ne dalen to Bamakɔ wa n bɛ suko de la quoi a y'a kɛ réalité de ye wa n bɔra yen ka taa ne bila Amérique quoi n bɔra Amérique dɔrɔn n y'a sɔrɔ n bɛ ka munumunu ka taa Faransi Paris a laban na i nana dalen sɔrɔ dɛmɛ sanfɛ bala b'i bolo quoi a ye ne bila Gambie mais Gambie o fana ma gɛlɛya ne ma quoi parce que o yɔrɔ dɔrɔmɛ 25 bɛ bɛn an ka 500 ma a nana ne ta ka bɔ min ka taa ne bila Guinée Conakry depuis n bɛ ka don Guinée donda fɛ n bɛ ka don n bɛ k'o ka kasa ta dɔrɔn n bɛ ka commencer ka suko minɛ a kama quoi kana don ne suko bɛna mun de yira ne na à la fin n dalen don an ka so kɔnɔ makilan yɛrɛ tɛ yen hali dɛbɛ ɲuman tɛ yen ka dɔn dugukolo kan u ka suta dɛbɛ nin suta dɛbɛ nin n dalen don o sanfɛ quoi ne tora suko de la dɔrɔn n wulila suko la ne ye mɔgɔ kelen dɔrɔn ne wele téléphone na n ye suko expliquer a ko 3 mois kɔfɛ k'a bɛ mobili kura san ka da a tɛ dugawu kɛ cɛ ɲi sa Ala ka don i garisigɛ la Ala k'an dɛmɛbagaw bɛɛ sɔn Alassane Maïga a y'a fɔ e yɛrɛ k'a fo ba y'a fo ayiwa Alassane Maïga i ka foli belebeleba bɛ kɛnɛ in kɔnɔ Aïcha a fo Alassane Maïga vraiment entrepreneur don a fo wallahi Ala ka barika de la peut-être a bɛ sɔn ka so de hali n'a ma so de a bɛ sɔn ka kelen ɲini ka di yɛrɛ fana ma quand même vraiment Ala ka barika don a kɔ n'a ɲɛ la ami yarabi ka Ala kana ta yɔrɔ langoloya ka sɔrɔ a ma ye fɔlɔ quoi a tɛ langoloya bon n'i ye foli kɛ ne fɛnɛ tɛ wuli ten ne fɛnɛ man ka kumabaro fo a fo o de kaɲi o de barika b'o ko in na dɛ an bɛɛ fa Adama Ɲare donc i b'o foli kɛ kosɛbɛ mɔgɔ ɲɛnama don vraiment wallahi i mana fatigué ka sama kuma o kuma ale de b'i dusu suma bon wariko tɛ adamadenya quoi hali kumakan duman gansan bɛ mɔgɔ fa voilà donc ne ba a bɔra ka min fɔ ta sani ka to n k'a fɔ e yɛrɛ k'a fɔ fɔlɔ a fɔ parce que ne n'ale ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn ale bɛ gosi wa tan de tantan mugan vraiment a kan ka fɔ an b'a fɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma amina yarabi Ala k'a mɛn kɔrɔ ami sani ka Aïcha ka fama don ne yɛrɛ fana ka fama don parce que ale de bɛ an invité 31 yɛrɛ a tɛ ka se nin yan an bɛ semaine kelen k'a fɛ yen diɲɛ ma don o don an bɛ saga dun wallahi sɛ bɛ dun sɛden 60 wallahi bɛ invité wallahi parce que an tɛ se ka bɔ burusi kɔnɔ ka na da yan an kɔni sera dɔrɔn e tɛ n fari hali ne fari bɛ ka changer wallahi e duguba ka di koyi mada ko n bɛ taa tugun ayiwa an ka waati korona jamukan kɔni ale sera a kuncɛyɔrɔ la Aïcha teliyala kumakan laban jumɛn de b'e bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye ani kanubagaw ye bon vraiment ne bɛ an filɛlikɛbaga bɛɛ fo k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo
kuma tɛ sariya dɛ parce que n'a sɛ ye mɔgɔ wele hali t'i ma ka forfait ci ma i hakili tɛ min na o b'o de ci ma wallahi ne ye mɔgɔ kelen fɔ dɔrɔn tɔw bɛ jiginna donc ne b'a fɔ bɛɛ de ye bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye minnu bɛ tunga fɛ ala ka segin n'u ɲuman ye u ka n'u ka mɔgɔ fɛnɛ kɛnɛman sɔrɔ ɲɛ ala k'u garisɛgɛ foni k'u kisi tunga gɛrɛgɛrɛ n'a ɲangata bɛɛ lajɛlen ma bon minnu fɛnɛ ye bamakɔ kɔnɔ yan ko n kanu fɛnɛ la o fɛnɛ kanu mɛna toro k'ala ka kanu to amiyarabi minnu fɛn fɛn di Aisha ma ala ka ɲɔgɔnna baden bila a nɔ la amiyarabi hali ne ouais Aisha bɛ se dɔnkilida la ne ya kana n faga dɛ i tɛ se o la na n hakili jagabɔ ta ni ɲininka sani ka tila min miiri ayiwa Gawakɛ teliyala i fana b'i ka kumakan laban fɔ an filɛlibagaw ye ani kanubagaw ye kumakan laban min bɛ ne bolo n bɛ foli belebeleba di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ anw lajɛ réseaux sociaux sanfɛ kunnafoni TV tɛ wa Mali kunnafoni lajɛbaga mɔgɔ ye o abonné mun bɛ ka jɛmu di ala ka barika don a bɛɛ la hali bi sa sini ni min ye abonné tugun ala ka barika don i la sinikɛnɛ ni min ye abonné ne b'a lajɛ direct ni fɛnw na ala ka barika don i la bon an mun fana bɛ ka to ka sigi souvent an bɛ kumakan dumanw fɔ a ye ala ka barika don an ni aw la Mali kunnafoni TV a tigi ani e min yɛrɛ bɛ to ka sigi Nanfigi buguni sanfɛ yan ala ka barika don aw mɔgɔ fila fana na den mun bɛna bɔra ala ka barika don olu la mais kuma bɛ ka nara a ma ban foli ma ban ni ala ye barika don aw la aw ka tiɲɛ a bɛna min fɔ sa ni y'a fɔ mala baara bɛ kɛ bitugu bari mɔgɔ dɔw de bɛ diɲɛ kɔnɔ ka foyi yɛrɛ tɛ ne dabaliya ba aw de bɛ tile kuturu kɛ ka mɔgɔw ta aw bɛ mɔgɔw filmer aw bɛ mɔgɔw photo ta mais aw yɛrɛ tɛ bɔ quoi mais a bɛ taa sɔrɔ aw fana ka dumuni min n'a m'o kɛ baara bɛ ala ka barika don aw fana na ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma ala ka tigɛ mɛn aw ka baara la foli min bɛ ne bolo ka kɛ maliyɛnw bolo ye o ye nin ye Mali dɔrɔn tɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ bɛ fan o fan diɲɛ fan o fan mun bɛ anw kanu ka message caman réseaux sociaux sanfɛ an ka foli belebeleba b'aw bɛɛ lajɛlen voilà ayiwa sisan nɔ jamukan kɔni ni y'ale nɔgɔyalen sisan nɔ Gawakɛ bɛ sumun de kɛ ou bien i bɛ rap de kɛ ne ko n bon i b'a dɔn sani Gawakɛ ka sumun kɛ question dɔ posera an para kunna ko Sidiki ka ko voilà ne bɛ fɛ ka c'est à dire kumakan kelen dɔrɔn de fɔ maliyɛnw ye quoi ni Mali tɛ Mali la ni Mali tɛ diɲɛ dugu si tɛ ka mɔgɔ labila mɔgɔ la a ma deli ka kɛ ne yɛrɛ ma deli k'a ye o diɲɛ dugu si hali Guinée min filɛ ni Guinée bilala ɲɔgɔn na bi la u bɛ jɛ i la de kuma la hali Guinée min bɛ Bamakɔ Mali la yan nɔ ni n'a sɔrɔ i mɔgɔ kelen ci u mɔgɔ fila bɛ u bɛna jɛ i la ne bɔra Guinée sisan même pas e b'a kalama ne tun bɛ Guinée ne ye 6 mois de kɛ yen mɔgɔ man jugu ni Guinée yɛrɛ wallahi wa et puis hali o ka polisiw olu bɛ Guinée nɔfɛ an ka photo ta mais o tɛ duman f'i ye o ka dɔrɔmɛ kelen tɛ dun o bɛ lagosi ne taara o Guinée den bɛ se ka na anw ka Mali bɛɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ star international k'a minɛ k'a kɔnɔ voilà vraiment maliyɛnw n'an ma jateminɛ baara bɛ maliyɛnw dɔrɔn tɛ ne bɛ kuma kosɛbɛ ten tigiw kan an ka jɛ ka baara kɛ ni hakili ye yaya dɔgɔyalima tɛ foyi tɛ u k'a lajɛ halisa u ka segin k'a lajɛ tiɲɛna min kɛra a man ɲɛ mɔgɔ si ka laɲini tɛ ne yɛrɛ ye muso ye n'a kɛra n yɛrɛ tɛ bɛn ne ma mais n'a ma ɲɛ a kɛra ka ban an ka sigi ka fɔya la an ka bɛn kelen kan o ka fisa an ka kɛ cogo sugu dɔ la quoi tiɲɛna nin ye kuma sulu de Mali ma quoi n'a fɔra ko Sidiki ɲɔgɔnna mɔgɔ kumaba ko minɛ ka t'o kɛ wula tantɔ muso kama n ye muso ye dɛ mais a kɛcogo ma ɲɛ dɔɔni maliyɛnw ka jateminɛ n'o y'a sɔrɔ n'a fana ye maliyɛn ye vraiment a bɛ se ka kɛ mais étranger maliyɛnw ka jateminɛ ayi étranger an ka ɲɛ yɛlɛn quoi hali ni étranger don bon ne donna gasi la fana o bɛ se k'a fɔ ko n'a taabolo don quoi ayi ko n'a position don hali ni étranger don ko n'a position don mais o k'a dɔn dɔrɔn mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye i yɛrɛ bakun kɔ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ komi Sidiki million b'a kun milliard b'a kun bi denni nin y'a kɛ pour que a ka wari sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ b'o dɔn mɔgɔ wɛrɛ y'a minɛ k'a jahanama kari ka na mɔgɔ wɛrɛ t'o dɔn mais nɛnɛ a k'i fa ni ba kama kana n'a fɔ polisiw ka taa ne nɔfɛ ayi min nɛnɛ voilà min nɛnɛ ah bon voilà ayiwa fɔ a ye Gawakɛ sisan nɔ i bɛna rap de kɛ wa ou bien i bɛ sumun ne bolo kun tɛmɛn'o ko in kan ne tɛ ɲinɛ koyi e tɛ ɲinɛ mais e tɛ ɲininkali kɛ i ka mɔgɔw la n'a sɔrɔ wari dɔ bɛ aw kun fɔlɔ ni wari dɔ tɛ yen tiɲɛna e b'a dɔn an jiginna o bɛ ɲɛnabɔ n'an jigin e bɛ joli da ala n'an jiginna kɔni bɛ e bɛ daminɛ o fɔ ne fɔ an ka yɛlɛ plateau kan e kun b'o fɔ e ma yɛlɛ nin fɛ n'an jiginna o bɛ ɲɛnabɔ an ka taa ko Mali kunnafoni TV awɔ Mali kunnafoni
ko ka yɛlɛ ka tolona ye ko ne janyaba ye ka sabali ye ka tuma fu ye ka kɔrɔ da kan ko kanu mɛ mɔgɔ bila ko caman na ne ya ɲɛba ka i ka sabali ko dunya bɛ taa yɔla ko jama longwa i ka sabali jɔn bɛ ni kanu ɲɔnu bɛ ni ladiyaba ko ne nalen mɛ bonya ma segin la ka kɛ aw bɛɛ ye Mali kunnafoni TV cɛbaw yo ani bara ka se jɔn jama ka se ne woloba ɲuman ma tanti Aisha ala k'i sɔn sida ni kɛnɛya na Aisha ko di jama mi ka baro de la gorobinɛ bamayɛlɛ musolu ma i ka sabali k'aw kana bila an ka gorobinɛ de la ala ni bilala la ni ala mi sɔn kunangoya la bi sɔn ta tiɲɛ na ne ba ala k'i sɔn taxi passe comme ne gamayɛ la taxi passe il y a dit tiens o bɛ ɲɛnabɔ sisan n'an bɔra sisan PDG b'o gérer y'a mɛn a fɔ PDG ko taxi passe gawange bolo bɛ nun kɔnɔ k'i ok ne tun bɛ n bolo ka kɛ aw ye parce que ni kumana ka taa yɔrɔ jan n bɛ kasi awɔ ayiwa aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye awɔ an bɛ ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ o ka sɔrɔ baden ba farala ko awɔ inshallah ayiwa an filɛlibagaw nin tun bɛ dan segi aw ka bi jamukan na halisa an b'a fɔ aw ɲɛna minnu ma abonné u k'u abonné aw ka commentaire baden ba kɛ aw ka cliquer j'aime kan an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛw la